Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara herala ka segi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maigaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu zigiro benodo diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u flani hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka no ya sira me bela jele innal hamda. Oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, aux États-Unis, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amno ko que tu connais ça. Ah, y a maintenant EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji la walima ter rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora konona na angana nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul a be froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyamakula maka nyamaku jabo ka foka tabla jasmine ana simple tever rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fe fo tever rasul la nini bebala ai nete nyin galige tuguni nebe wuli katasa tever rasul kasanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi anga nyuan deme ka bingeni kalaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ne ma falaw ne waljugu tigilamaw kan
a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangekaba secteur 3 kono katase Dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti ki kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bi ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka fɔ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 76 0 filɛbaw ani alamɛbaw cɛw ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye tarata ye décembre kalo tile 31 san 2024 minnu bɛ tubabu ka calendrier ka olu ka jate la u ka san tile laban ye bi ye don in a kuma ka ca don in a kuma cayara an fɛ yan n'ala sɔnna ma an na dɔ fɔ don in kan maaw ka se ka faamuyali kɛ a ko la an ka diinɛ ɲɛmaaba 2 n'o ye imamu Mayi Watara ye ani an yɛrɛ terikɛ an'an balimakɛ n'o ye Ablaye Koyita ye kunun ko u lamɛnna pôle cybercriminalité procureur fɛ n'o ye Dagabana Adama ye sɔgɔma in na u kan ka segin ka na min ye silamɛ diinɛ mun bɛ n'o ye Ligue des prédicateurs ye u ye communiqué kɛ k'u b'a ɲini maaw fɛ ko in daminɛna cogo min u k'a to a ka fori o cogoya kelen na maa si kana na tribunal da la k'a fɔ k'i bɛ t'i sen don ko la u ka justice mɔgɔw to yen k'u ka baara kɛ Ibrahima Jawara ale bɛna na tila ka o fɛsɛfɛsɛ an ye olu ye communiqué min kɛ n'an bɔra yen an b'a yira u la sa k'a fɔ ko nin waati in na min ye sanyɛlɛma fɛtiw ye olu labɛnw bɛ sen na seli a kuma cayalen don kosɛbɛ taa ni ka segu ni kuma caman bɛ ka fɔ a la min ye nin waati in na sa an b'a dɔn k'a fɔ ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ nka min ye kibaruyaw sɔrɔ cogo ye an b'a yira k'a fɔ ko kiiritigɛlaw olu fana bɛ baara minnu na u kan ka baara kɛ cogo min na o sariyakisɛ o fana ladɔnniya la Burɛmu ko ni wulikajɔmakɛ ji a bɛna na an sɔn ko ni wulikajɔmakɛ ji bɛna na tiɲɛni kɛ ye min ye Burɛmukaw ye olu ka baganw bolo cira AES k'ale logo kura sɔrɔ logo in n'o y'u ka tamasiyɛn ye ale yirala jamanakuntigi la an ka premier ministre tun bɛ Nigerikaw fɛ Cani ye ale bisimila kunun ko yan'a ka segin ka na Bamako Bafulabekaw ndolati min kɛra sa Kayikaw ka marabolo ɲɛmaa fɛ Bafulabe wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn ye Keba maaw diminen don han Chani éliminatoire maa caman futinɛnen don a ko la
sɔɔni sisan an na tila k'an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a walawalaw ye a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na. an y'a fɔ aw ɲɛna n ko bi ye desanburu kalo tile 31 ye san 2024 tubabu ka jate la ale don laban ye bi ye. don in nana cogo di, don in kɛra cogo di, mun bɛ don in na an ka jɛ an ka karamɔgɔ Ture ale lamɛn, ale min ye laseli kɛ nin ko in kan ka ɲɛfɔli kɛ an ye. Bi an bɛ o bila min ye kado ale place la. An dun filɛ 31 minɛ nin san karamɔgɔ bɛ kule la fan bɛɛ fɛ ko 31 ye haramu ye ko chrétien ka fɛti don silamɛ man kan ka chrétien ka fɛti kɛ o silamɛw bɛ kule la misiri kɔnɔ kɛko min na dɛ chrétienw fana ka diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ kule ten de kuma min na ne chrétienw y'a laɲini ka Isa ka bangini ka nɔrɔ calendrier grégorien na calendrier grégorien ka kɔrɔ ni Isa ye san 753 k'a sɔrɔ Isa ma bange calendrier grégorien bɛ yen. Romains de y'a sigi sen kan mun don dugumakolo in bɛ tile tuuru min kɛ n'o ye 108 000 km par heure autour du soleil kilomètre 100,000 heure kelen kɔnɔ a b'o de kɛ ka tile munumunu donc a b'o munumunu min kɛ o de bɛ samiyɛ provoquer o de bɛ nɛnɛ provoquer o de bɛ tilema fana provoquer donc o tuuru o dafatɔ de bɛ tuuru laban i n'a fɔ an b'a fɔ Paris Mouillère, Paris Dakar, ou bien Brésil, nous tour minumbiké. Donc on y a tour bani. Donc nous 31 donc on a ce février ma comme samedi ben tile que masaban bi woro anduru an air woro de ma. O tile que masaban bi woro ndoro air woro ne bi fara nyonga chaque 4 ans ka 28 février mbo 28 février la kata que 29 février chaque 4 ans. Note nous a sigi sen kan o b'a sɔrɔ a bɛ calcul bila a bɛ tile tuuru bila quoi ani tile tuuru ti ɲɔgɔn ta supposant ça an filɛ décembre la sa an filɛ nɛnɛ de la chaque année i b'a sɔrɔ décembre kɔni bɛ bɛn nɛnɛ ma tiɲɛ tɛ a bɛ bɛn o nɛnɛ min ma pour que chaque fois décembre in ka bɛn a ma ni tile wɔɔrɔ in calcul n'u kun ma nin don a la dɔrɔn a tɛ se ka kɛ donc chaque 4 ans heure 4 bɛ fara ɲɔgɔn kan 4 multiplié par heure wɔɔrɔ in heure wɔɔrɔ min bɛ san fɛn kan 750 kan donc 6 multiplié par 4 ça fait 24 6 multiplié par 4 ça fait 24 o 24 heures o tile kelen de bɛ taa k'o fara 28 février kan k'a yɛlɛmɛ ka bɔ 28 février k'a kɛ 29 février chaque 4 ans n'o tɛ a calcul bɛ échoué m'a ye donc n'i y'o bɛɛ lajɛ mɔgɔw de ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka segin a nɔfɛ ka tɔɔrɔ u ye san 700 kɛ yanni u ka se ka heure wɔɔrɔ in adopter anw kɛ chaque fois u kun b'a adopter kɛ wɛrɛ la min tɛ nin san 700 kɔfɛ de u nana sɔrɔ ka u taara Firawuna ka dolo dɔnna dɔw de fɛ n bɛ tun ka tɔn Moriboro in Firawuna ka yɔrɔ la u taara mɔgɔ dɔ de ta yen dolo karamɔgɔba don o nana o de ye nin kan bi ka sɔrɔ k'o sigi sen kan o san 50 na Isa bangena o y'a sɔrɔ calcul yɛrɛ bɛ yen san 750 ani Isa ta la ni foyi fo e ko nun bangena le 31 décembre 1980 exemple do ne fana bangena le 31 janvier 1900 comme ça Isa ta fana y'o de o y'a ta ka don a la ban donc chrétien fana kun bani b'a la ko kafiru ta don k'u kana ta k'u kana ɲɛnajɛ k'a la chrétien fana kun bani b'a la daminɛ le chrétien jinɛtigiw i n'a fɔ an ka silamɛw bani b'a la bi cogo min parce que olu y'a ye chrétien fɛ sinon chrétien ta tɛ foyi tɛ normalement n'i ma baraji yɛrɛ sɔrɔ a la i tɛ dunun sɔrɔ a la parce que tile ale ye calculikɛlan de dolo fana ye calculikɛlan ye kalo fana ye calculikɛlan ye ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ de i y'a faamu donc u fila bɛɛ dira ma an ka jate de kɛ n'a ye tile bɛ jate bɔ min bɔ kalo fana b'o jate kelen bɔ mais différence bɛ jatew ni ɲɔgɔn cɛ donc ni mɔgɔ hakilima ninnu n'o Romain o farala ɲɔgɔn kan k'o calcul de ta pour ka se ka tile jour adopter dɔnni belebeleba de don walayi dɔnni sɛbɛ de don parce que tile o de bɛ yiri falen tile o de bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ dilannen bɛ tile la ni tile tɛ foyi tɛ yen ɲɛ bɛ mouvement fɛn o fɛn na dugukolo kɔ k'a bɛɛ ye tile de donc
dugukolo bɛ tile munumunu min kɛ o de bɛ na ni o provocation ninnu fana c'est comme n'a tora la halaya kelen na a tɛ ɲɛ n'i ye suman da sa bɔgɔ la n'i ye suman da bɔgɔ la pour k'a ka falen il faut que tile ka bɔ a kan sinon n'i y'a bila frigo kɔnɔ a tɛ falen fiyewu a tɛ falen fiyewu fo k'a ka tile yelen sɔrɔ donc n'i ye tile yelen fana to a kan fiyewu k'a fɔ a tɛ mouvementé a fana na a bɛ tiɲɛ donc ni tile tora position kelen na c'est comme vie bɛ détruire dugumakolo in kan donc il faut que mouvement de ka kɛ o mouvement in de ye 31 décembre ye o mouvement fin de o y'a fin d'année de ye mouvement kelen turuko kelen o b'a sɔrɔ an ye tile munumunu ko kelen kɛ i y'a faamu o bɛ komi tile kelen tile yɛrɛ la i b'a faamu mais ala ni a dɔnbabaliya kama parce que ninnu ta ni histoire ninnu ta an ka kitabu kɔnɔ quoi donc an ka mɔgɔw b'a fɔ nin ye haramu ye parce que o y'a ye chrétien fɛ nin ye haramu o y'a ye nin fɛ o y'a nin fɛ n'o tɛ au fond haramu ko foyi t'a kɔnɔ haramu ko denkɛla t'a kɔnɔ voilà a ta an ka nin kitabu de kɔnɔ quoi ça veut dire an ye dɔɔnin kɛ c'est-à-dire ni seliji ta exemple seliji bɛ ta ten an b'a fɔ lagdari seliji bɛ ta ten an b'a fɔ lasmawi tiɲɛ bɛ tilankɛ o de an b'a fɔ mukadimatu risala ninnu bɛ kuma de i bɛ se k'i ka diinɛ taabolo dɔn kɛ o mɛn nin ni diɲɛ yɛrɛ dɔnni kelen tɛ nin ni diɲɛ taariku dɔnni o fana tɛ kelen donc diɲɛ ni mɔgɔ min mago bɛ o la fɛnw nana na kɛ o min o fana kitabu b'a danna de anw dun tɛ olu kalan yan i y'a faamuya o de b'a kɛ donc de fait que u t'a bɔ yɔrɔ dɔn donc anw bolo an y'a ye ninnu fɛ a bɛ kɛ haramu o b'a ta ni bonda dɔ ye o bonda ye jumɛn ye man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum o kɔrɔ ye jumɛn ye ni maa o maa jamakulu o jamakulu n'i y'u ladege i kɛr'u dɔ ye donc de fait que anw ye nin ye chrétien bolo dɔrɔn u bolo chrétien ka fɛn don sinon ala ka fɛn yɛrɛ don parce que tile ye ala ka fɛn ye tile ye ala ka danfɛn ye tile ye ala ka kabako ye kalo ye ala ka danfɛn ye kalo fana ye ala ka kabako ye a ka démonstration fana don bon o turuko kelen in k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka duwawu an ka siyɛ san o la o k'a ɲimi o tɛ foyi bon c'est comme sisan hali ni 31 tɛ ko ni e taatɔ so sisan n'i ye siyɛ san ka taa di denbaya la e bɛ baraji de sɔrɔ a la a bɛ dɔ fara i ka yangan kan a bɛ dɔ fara i ka sankɔrɔta kan a tɛ foyi bɔ la yango n'i y'a kɛ 31 don yɛrɛ kɔnɔ c'est comme i bɛ fɛnw dépenser fɛn o fɛn kɛ i ka denbaya la a bɛ jate ni saraka de a bɛ don ni tɔɔrɔ cɛ a bɛ hɛrɛ sama ka si ma jango n'a kɛra don na don min ne bɛɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don e fana k'i ka denbaya nisɔndiya jama nisɔndiyalen don fana bɛ ka denbaya nisɔndiya n'o ma hɛrɛ si ma a tɛ tɔɔrɔ foyi si ma parce que adamaden bɛ dépenser fɛn o fɛn kɛ a ka denbaya kɔnɔ o bɛ jate ni saraka de ala b'a fɔ kira b'a fɔ k'aw sallallahu alaihi wasallam saraka de don. an bɛ ka fɛn o fɛn kɛlɛ. chrétien fana y'a kɛlɛ kɛ ka kɔrɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛlɛ la bi ko nin maɲi nin maɲi o ɲɔgɔnna tun bɛ chrétien fana na ka kɔrɔ olu ɲɛ yɛlɛnna de bi ka tɛmɛ anw kan parce que u ka kɔrɔ n'an ye donc olu ye ko faamu joona an fana ka mɔgɔw taalen fɛ a bɛna ɲɛ dɔn u ko télé ye haramu ye télé b'u bolo bi u ka radio ye haramu ye o b'u bolo bi u ko téléphone ye haramu ye o b'u bolo bi muso ka mobili boli k'o ye haramu ye o muso bɛ ka mobili boli donc taalen fɛ n dani b'a la a tɔw fana bɛna faamu joona dɔɔni ka taa mais ko bɛɛ tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi sinon an bɛ fɛn o fɛn kɛlɛ la ko a man ɲi bi diinɛ chrétientigiw fana diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen minnu fana kun ko la terre tourne o chrétien de y'a fa silamɛw tɛ chrétien de y'o fa k'a bɛ diinɛ contrôle la i m'a ye mais o bɛ kan ka fɔ bi mɔgɔw bɛ kan ka faamu fana an bɛ kan ka o fɔ bi ka tilen k'a fɔ n'i ye mɔgɔ sigi 100 i b'a sɔrɔ 80 bɛɛ bɛ kan ka faamu k'a fɔ ko a vraiment voilà 80 bɛɛ bɛ kan ka faamu parce que hali ni min m'a faamu i b'a sɔrɔ o tigi ka mɔgɔ dɔ bɛ Amérique sufɛ o b'ale wele k'olu bɛ sɔgɔmada ou bien sɔgɔmada fɛ o b'ale wele k'olu bɛ sufɛla la a bɛ miiri fɛn dɔ la hali ni fɛn b'ale kɔnɔ a bɛ i ma kɔn a kan b'a fɔ nin ko in a y'a to an ka nin ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na hali n'a bɛ fɛ ka kuma a bɛ makun donc dɔnni ye dɔnni de ye hali Afiriki filɛ sous développement min na nin an tɛna to ten koyi don min na an fana b'a avion dilan Afiriki yan siga foyi t'a la don min na Mali la an fana b'a avion dilan don min na i ɲɛ bɔlen bɛ fɛn o fɛn ko tubabuw b'a kɛ don min na an fana b'a kɛ farafin de la ka diɲɛ mara ka kɔrɔ firawuna ninnu ye farafinw de ye olu ye diɲɛ mara ka kɔrɔ firawuna ninnu bɛɛ ye farafin de firawuna tɛ kelen yɛrɛ koyi i y'a faamu Ramsès II Ramsès comme ça camanba de bɛ yen ka taa nabi Yusufu la fo ka taa se firawuna min ni Musa karila ɲɔgɔn na a bɛɛ ye masaya de kɛ kɔrɔ a bɛɛ ye diɲɛ mara ka kɔrɔ farafinw de tun don i y'a faamu donc diɲɛ ye yɛlɛmɛ de ye don dɔ waatiw faamu tɛ kelen hali arabu minnu filɛ nin ye parce que anw ka développement a yelen bɛ arabu ta développement na parce que histoire la an ye sɛbɛnni fɔlɔ min kɛ o ye arabu de ye an fɔlɔ la arabu de la
an ka ɲɛ yɛlɛn fɔlɔ o ye arabukan ye arabuw de donna an fɛ fɔlɔ ni sɛbɛnni an fɛ kɔni mali la yan an ye sɛbɛnko fɔlɔ min an ye civilisation fɔlɔ min o arabu ta de tubabuw nana arabu ta diɲɛ ka bɔ yan ka sɔrɔ ka na n'u ta ye o fana ye fɛn dɔw sɛbɛn u kun bɛ kan ka u ta arabu de bolo an ka sɛbɛnnikɛla ninnu i n'a fɔ kutubu gomtogo u ka secrétaire kun bɛ sɛbɛnni kɛ arabukan de la. ayiwa nin kun ye bi ta ye sisan sa an bɛna an ka kibaruyaw olu kɛnɛ kan kibaruya minnu an b'o daminɛ ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka bataki ye n'o ye général de division Umar Jara ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min bɛ sen na pankuru ale ye baara dɔw kɛ nin tile laban ninnu kɔnɔna na o kɛra cogo min na o de filɛ nin ye desanburu kalo tile 27 min ye pick-up dɔ ye o kɔni kun falen don maaw la mototigi dɔ kun tugulen don olu nɔfɛ sa u kɔni kun bɛ ka dugudenw tɔɔrɔ kosɛbɛ duko yi n'o ye duwanza marabolo ye olu kɔni ye mugu ci olu la ko pick-up in k'o walon ka bɔ yen min ye nin kalo in tile 28 pick-up wɛrɛ fana kun falen don maramafɛn jugu la kun dogolen don yiriju dɔ jukɔrɔla la Zakak kaw fɛ n'o bɛ Kidal marabolo la Sorasiw ka pankuru ye o fana jeni k'o fana bɔ yen pewu nin kalo in tile 29 sa pick-up dɔ fana tun bɛ o fana kun dugulen don yiriju dɔ fana kɔrɔla la tuguni Tesaliti masuruna na Kidalikaw fɛ a kun falen don min ye maramafɛn cɛjugu la min ye armée ye k'a y'o fana jeni k'o fana bɔ yen baara la pewu wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'o ye Mali dugukolo ye a lakɔlɔsili maaw n'u bolominɛw bɛ se ka kana cogo min na min ye jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko maaw ka hakilinaw kɛ kelen ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ to senna sɛbɛn fa sirila nin kalo in tile 30 n'o o ye kunungo ye wuladafɛlanfan fɛ sariya min kan ka na cɛfɔ ni kan bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ sa ko a baaraw bɛna na daminɛ jɛkulu min kan ka o baara sigi sen kan sa maa 36 jamanakuntigi ale ye olu ka papiye bɔ kiiri fana ko ta nasira ka sa sariya kura min kan ka sigi ka se ka kiiri tigɛ baaraw kan ka jamana kɔnɔ n'o ye loi organisation judiciaire ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi ale y'o sɛbɛn fana yamaruya baara ka se ka kɛ n'a ye sariya taabolo sariya sigicogo sariya kɛlɛtigilaw yɛrɛ ka hakɛw kan ka kɛ cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ gafe in ale kɔnɔna na an y'a fɔ a ɲɛna kunun ko an ka alimamiba 2 n'o ye Mayi Watara ye ka taa se an yɛrɛ terikɛ Ablaye Koyita ma cybercriminalité ale ɲɛmaaba n'o ye Dr Adama Kulubali ye a ye wele bila u ma k'a mago b'u la k'u lamɛn ko dɔw kan ko minnu bɛ tali kɛ bato kow ka taa se san laban ɲɛnajɛ kow kan lamɛnni kɔfɛ kunu sɔgɔmada in na Adama ko k'u kan ka segin ka na nka yan'o cɛ Ligue des prédicateurs ale ye communiqué bɔ communiqué min Ibrahim Jawara ale b'o fɛsɛfɛsɛ an ye. An balima asilamɛw nin ye kunnafoni telimanba ye an ye min sɔrɔ communiqué don a bɔra maa min yɔrɔ la sa o ye Imam Muhammad Traoré ale ye Ligue des prédicateurs du Mali o ye sunamɔgɔw ka tɔnba ye jamana in kɔnɔ ale y'a ɲɛmɔgɔ ye a ye communiqué kɛ communiqué n'i y'a kɔnɔ kuma ta k'a lajɛ a kumaba bɛ mun de fɔ ko bi lundi in na le 30 décembre 2024 sɔgɔmada in na ko convocation nana pôle cybercriminalité fɛ o ye jumɛn ye bɔlɔlɔ kanfɛ kumaw internet réseaux sociaux kuma minnu bɛ k'a sanfɛ k'a ye convocation bila bi sɔgɔmada in na ka taa di Imam Muhammad Mayi Watara ma ani Imam Abdullahi Goyita an balimaw ko ni maa 2 wulila ni ka taa convocation in ka taa jaabi an balima silamɛw nka an bɛ waati min na bi wula in na a k'a dɔn k'a fɔ Imam Muhammad Mayi Watara ani Imam Abdullahi Goyita k'u 2 bɛ seginna ka taa u ka so u b'u ka denbaya la nin waati in na alhamdulillah an balima silamɛw ko fɛn min ye kumaɲɔgɔnya ye sa ko bɛ senna u ni fanga cɛ an balimaw o la sa Imam Muhammad Traoré n'ale Ligue des prédicateurs du Mali sunamɔgɔw ka tɔnba a ɲɛmɔgɔ ye ale Mali la a k'a bɛ min gɛlɛya mɔgɔw ma ko baara min kɛlen filɛ nin ko an kana kɛ sababu ye ka ko in tɔ juguya wala ko ye communiqué kɔnɔ kuma la kumaba yɛrɛ nafaman ye an kana kɛ sababu ye ka ko tɔ juguya ko ni maa 2 u b'u ka so kɔnɔ ka ban déjà o kuma ko maa si kana wuli k'a fɔ k'i bɛ taa tribunal la ko maa kan'o kɛ dɛ ko n'i y'o kɛ dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ e b'a fɛ ka ko in tɔ de juguya k'u b'a ɲini journalistes fɛ réseaux sociaux mɔgɔw influenceurs vidéomaniw bɛɛ k'i cogo dɔn an kana ko in tɔ juguya ko alimami 2 in u b'u ka so kɔnɔ procédure tɔw b'a la ka continuer an balima silamɛw ko Imam Muhammad Mayi Watara ani Imam Abdullahi Goyita u ka nin weleli
ka taa fangaso la k'olu b'a bila minɛn min kɔnɔ k'o de lajarabili ala ka lajarabili don a y'a ɲɛsiw ma wa k'u b'a jigiya k'a fɔ ko nin ko laban ye hɛrɛ di ko ka d'a kan mumini fɛn fɛn b'a sɔrɔ ɲɛnamaya la k'a bɛɛ ye hɛrɛ di o tɛmɛnen kɔfɛ ko fɛn min ye fanga ye n'o ye cybercriminalité ye ko a b'a ka baaraw la a b'a la ka ɲiniw na ko kibaruya min mana b'o la k'u b'o da aw tulo kan an balima silamɛw Imam Mohamed Traoré k'a b'a da silamɛ bɛɛ tulo kan k'a fɔ ko sini mardi le 31 décembre 2024 ko Imam Muhammadu Mahi Watara ani Imam Abdoulaye Goïta ko sini mardi 10h pile k'u bɛ segin tuguni ka taa tribunal la ka taa u ka se ka lamɛn o tɛmɛnen kɔfɛ halisa Imam Mohamed Traoré Ligue des prédicateurs de Mali Rabitatu Duat fi Mali LIPMA k'a bɛ tila ka sigi kuma in kan tuguni ko bɛɛ ka kɛ basigi kɔnɔ bɛɛ k'i sabati i ka so ko mɔgɔ si kana kɛ sababu ka nin ko tɔ juguya ka d'a kan ka kumaw fɔ réseaux sociaux sanfɛ ka wuli ka taa tribunal la ka wuli ka vidéo kɛ ka vocaliw kɛ k'o bɛɛ de bɛ nin ko in juguya k'u b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ maa si kan'o kɛ an ka ko in to basigi minɛn kɔnɔ communiqué laban sa k'a bɛ dugawu don kɛ Mali waajulikɛla bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ tanga ko ala ka jamana sabati ala ka jamana banban nin communiqué in a sɛbɛnna mɔgɔ min fɛ sa o ye Imam Mohamed Traoré bi lundi doyaba in na le 30 décembre 2024 wulafɛ fɛ lansara waati an balima silamɛw o kuma an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wasalamu alaikum Ibrahim Jawara an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn k'aw ji min san 2 ka so o dira ale fana ma kunungo min ye cybercriminalité maaw olu fɛ sa b'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka ko ale kun daminɛna novembre kalo tile 13 ka kɛ ni a ye kibaruya minnu di Joliba TV sanfɛ ka ɲɛsin Burkina ɲɛmaaw ma min ye bɔlɔlɔsira ka sa kibaruya in kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ o de la sa kɔni a welela k'a ɲininka a dala ka na kiiri kun kɛra nka min ye san 2 ka so ye o de ɲinina ko ka o da ka o jimu ale kun nin waati in kɔnɔna na cybercriminalité baara caman wɛrɛw fana bɛ yen u y'olu kɛ kuma tɛ maa minnu bɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛla la n'olu kɔni kɛlen don k'u taw kɛ kow ye ko minnu tɛ bɛn n'an ka sariyaw ye olu caman fana tun b'u bolo kunungo sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲɛ ta n'ala sɔnna ma an na tila k'an sen fa ka se ka taa lajɛ an ka karamɔgɔw ta o bɛna ban cogo min na ala ka sababu ɲuman bɔ a la ala ka a ko kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na an y'a fɔ ɲɛna kunun ko sogonikɔkaw fɛ sa min ye an balimakɛ dɔ ye n'o ye Yusufu Seba ye surasi dɔ kɔni ye mugu ci ale la mugu cira la a balimaw n'a limanaw kɔni ye ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛ waleya in yɛrɛ anw yɛrɛ fana ye sɛgɛsɛgɛli k'a ko la a ko kɔni bɛ kiiri tigilamaw bolo nin waati na nka somɔgɔw olu kɔni ye a ye k'a fɔ sa babu ka taa sira minnu fɛ olu k'u mago bɛ su la nka n ye min sɔrɔ kiiri tigilamaw bolo o ye k'a yira sa k'a fɔ ko fo olu ka tila u ka baara la u bɛ sɔrɔ ka su di somaw ma u ka janaja kɛ a yɛrɛ balimakɛ dɔ b'an bolo kɔrɔ yan bi an y'a fɔ a ɲɛna cogo min kunun n'o ye Yusufu Njaye Yusufu ni sɔgɔma ayiwa i bɛ se ka mun ɲɛfɔ an lamɛnbaaw ɲɛna ka kɛ ni waleya min kɛra aw ka yɔrɔ la sogonikɔ ye a ko nana cogo di o sigiyɔrɔ la fɔlɔ Seba ye ne tɔntɔ ye a ka baara bɛnnen bɛ a bɛ kafe feere a bɛ san a bɛ yɔrɔ min a bɛ san 10 bɔ ale yɛrɛ grâce à lui ko mɔgɔ do a bɛ karate kɛ a bɛ nɛgɛ fɛnɛ ta ale de kelen ale cɛsiri lo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na somɔgɔw bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen dɔgɔtalaw bɛ yen ale de cɛsiri lo kosɛbɛ ni bingani caman bɛ yen komi bɛɛ bɛ siran ale ɲɛ parce que karate la bɛ ala la bɛɛ bɛ siran n'ale bɛ dɔrɔn o bɛ ko caman ye k'a to yen donc a ka ca a bɛ san 10 ɲɔgɔn labɔ de b'an ka dɔgɔ ni mɔgɔ nana sugu waa ta o tɛ taa chambre la o b'a se mɔgɔw ka bitigida minnu bɛ yen o b'a se ka muso ɲini o yɔrɔ la donc a b'a ni ale kɔni bɛ a tɛ kɛ ale d'ale bɛ yen a ka bitigi ɲɛsilen bɛ yɔrɔ min ma n'o ye garage kɔnɔna ye donc ani olu ale sigiɲɔgɔn ye gardien bɛ yen a b'u dɛmɛ n'a bɛ tɛna ka taa a bɛ mɔgɔ ninnu gɛn ka bɔ yen samedi don fɛ 22h wagati yɛrɛ kamalen dɔ nana a bɛ civil la a nana moto jɔ parking na ka bɔ ka da sunguru waa ta u nan'u jɔ u bɛ fɛ ka kuntago kɛ magasin dɔ da la k'ale s'ale yɛrɛ ka butigi ma a wulila ka taa ko karisa a ye ta ka bɔ yan yan tɛ jinɛya kɛyɔrɔ ye a bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ a ye taa kɛ yɔrɔ yan t'a kɛ yɔrɔ ye donc denni yɛrɛ b'a dɔn cɛ ni muso minnu b'a dɔn u bɛ siran a ɲɛ parce que a dilan ko bɔgɔ ka tɛmɛ parce que n'i kɔni ye yɔrɔ la ni tɛ di i ko bɛ kumana ko yɔrɔ in na a bɛ kɛ donc u taara ɲɛfɛ donc a yɛrɛ y'a labɛn k'a bɛ taa so a terikɛ dɔ bɛ kafe feere garage kɔfɛla la toro fɛ yen ko ale bɛ taa so mais sinna ka taa so a bɛ don garage kɔnɔ a b'a lajɛ ni mɔgɔ tɛ ka kunɲɔgɔn kɛ garage kɔnɔ donc a t'olu sɔrɔ yen de u bɛ kunɲɔgɔn yɛrɛ u bɛ fɛ ka n tora u bɛ kunɲɔgɔn yɛrɛ la n bɛ se k'a fɔ donc ko ne ma fɔ k'e ka taga bɔ yan ko yan tɛ jɛnɛya kɛyɔrɔ ye donc mɔgɔ bɛ bali mun na mɔgɔ ye bali cikan mɛn bali kan yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ mun bɛ o ye kanɲɛ 7 de
bon ani muso mun bɛ cɛ ni muso mun kun o de bolila ka na a kuma ɲɛfɔ mɔgɔ ye o y'a sɔrɔ polisiw yɛrɛ bɛ parti la yɔrɔ in na donc o nana kuma fɔ mɔgɔ somɔgɔw nana ka mankan kɛ ko mɔgɔ fagara donc l'intéressé yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'ale ye fagali kɛ bon a y'a de k'ale ye sɔrɔsi donc olu fana gendarme olu fana k'olu tɛ se k'a minɛ olu ye wele bila gendarme ma donc olu nana ka na ko sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ caman tun bɛ yen k'a yɛrɛ ko ko u bɛ ale agressé de mɔgɔw ka ɲininkali tɛmɛ la ko k'a mɛ k'e agressé ko mun tun b'a bolo a yɛrɛ ko foyi tun t'a bolo ko mais u bɛ agressé fɛn t'a bolo a bɛ agressé cogo di donc mɔgɔ ye polisi dɔw yɛrɛ sɔrɔla yen k'a fɔ olu bɛ nin dɔn parce que o don su yɛrɛ kama kamalenin dɔ bɛ bitigida la o ka polisiw ka moto minɛ k'a sababu ye pour que polisiw ka moto bila cogo min na parce que bɛɛ b'a dɔn yɔrɔ in na donc ko passera ten cogo la kunun yɛrɛ hali bi a ma su sɔrɔ kunun yɛrɛ kɔrɔfɔli nana fɔ an ɲɛna ko mɔgɔ bɛ ka fɔ bali 5 bali 6 bali 7 de kɛra la donc naani y'a sɔrɔ kɔ la saba y'a sɔrɔ disi yanfan na dɔw yɛrɛ donna ka bɔ donc an b'o togoya la ta kunun yɛrɛ kunna sini yɛrɛ n'o yɛrɛ dumasi mɔgɔw de bɔra ka mankan caman yɛrɛ kɛ kamalenin dɔ sogonikɔ ye hali badiso in bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ badiso yɛrɛ kɔnɔ o mɔgɔ dɔw yɛrɛ sɔrɔla ka na témoignage kɛ kamalenin dɔ de bɛ yen a yɛrɛ yɛ ka fɔ la k'ale taara dulɔki yɛrɛ ta ko fo ka nin mankan de kɛ k'an ka dɔrɔn tigɛ an ko non n ko wa sabali ni a kɛra ko ye an de bɛ la ye n'a kɛra ko ye an de su an tɔgɔlen don sa n'a kɛra ko ye an de bɛ la ye donc an ka bolo Yusu Njayi nin na est ce que aw taara faamaw fɛ yen wa aw ka dukɔnɔmɔgɔw maakɔrɔbaw aw sera faama ma ka ɲininkali kɛ a ko bɛ cogo min na bi wa awɔ depuis a don su faamaw nana parce que sini ko yɛrɛ kɛra ka miniti 30 ɲɔgɔn kɛ sini ka mɔgɔw ka bɔ a kala parce que bɛɛ m'a bila ko ale don a kun b'a dɔn k'ale yɛrɛ don an b'a dɔn k'ale don ko mɔgɔw siranna parce que polisiw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ taara donc ko kɛlen sisan mɔgɔw ka sɔrɔ ka na dɔn sunubamuso min bɛ yɔrɔ ka dɔn ko Angɛ don awɔ a tɔgɔ dɔn tɔgɔ Angɛ bɛɛ b'a dɔn yɔrɔ in na Angɛ awɔ jeune de bɔra mobili san ko fo ka cɛ yɛrɛ bugɔ mais cɛ in taara mais a y'a sɔrɔ ka moto yɛrɛ bɛ parking na mais tagalen kɔfɛ sɔrɔsiw nana gendarme fila nana ka moto ta ka taa n'a ye parce que mɔgɔ de ko moto fana tɛ di donc ko mɔgɔw kun banna parce que mɔgɔ de ko fo k'a faga mais komi a yɛrɛ échappera a taara donc an kɔni ka mɔgɔw taara ni su ye yɛrɛ fɛn na molécule la hali su yɛrɛ taara molécule la fo dimanche yɛrɛ wula de fɛ o y'a sɔrɔ su ma don molécule dilasi yɛrɛ la an yɛrɛ ka mɔgɔw taara ka taa su don dilasi la donc hali bi ko kɔni bɛ k'i tigilamɔgɔw ka bolo y'o fɔ an ɲɛna kunun mais an ka dusumakasi ye mun ye ka na kɛ i n'a fɔ sɛ sara parce que Yusufu bɛ yen cɛ don a bɛ yɔrɔ in na a tɛ gulɔ a tɛ drogue foyi ta a bɛ bɛɛ de kama hali kunun cɛkɔrɔba dɔ nana i dama kasi ne yɛrɛ ko walayi ko n den ko Yusufu bɛ ne bɔ fɛn min na ko ne b'a dɔn ko ne ye voyage kɛla de ye ne tɛ kɛ yan kosɛbɛ ko don la su ne bɔra voyage la 3 heures mɔgɔ fila ne su moto la ka na a dɔw ye Yusufu dɔrɔn o seginna ko grâce à Yusufu olu bɛ lafiya la yen ko tɛ se k'olu sɔrɔ ko nin ye koba de olu bolo ko Yusufu taara sisan mɔgɔ tɛ yɔrɔ in na mun na sɔrɔ ko olu kɔlɔsi k'ale olu magasin tigi minnu bɛ yen n'olu taara so dɔw bɛ taa k'u ka nɛgɛ a bɛɛ ye nɛgɛkuru feere yɔrɔ de ye moto mobili pièces ko n'olu taara Yusufu bɛ olu ka pièces n'u tɛ yen a bɛ ka pièces ta a b'a daga ni bɛɛ ka di mais bi denbaya ka laɲini ye aw ka se ka fure sɔrɔ tribunal mɔgɔw dun ko olu bɛ baara la fɔlɔ ani enquête tɔw bɛ sen na yalama aw kan ka se k'aw sigi k'o kɔnɔ pour que ka se ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ani aw kan ka mɔgɔw bila ka taga fana faamaw fɛ ka taa ɲininkali kɛ a ko bɛna kɛ cogo min na fana awɔ depuis kunna sini an b'o kɔ hali sɔgɔmada sani an ka don an ye weleli kɛ ko hali bi fure ma sɔrɔ fɔlɔ parce que an ye dɔgɔnɔw ye an ka dɔgɔnɔ jeunesse ɲɛmɔgɔ wulila kunun o de tun bɛ fɛn na gendarmerie la o min gendarmerie min filɛ Sogonikɔ ale tun bɛ yen ale yɛrɛ ko ko an ka su in to yen fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka ɲɛ donc hali bi an b'o kɔnɔ an kɔni ka dusumakasi ye mun ye kiiri ka tigɛ parce que denbayatigi don den fila de b'a bolo mais kelen kɔ seginna musomanin kelen bɛ san 3 la a muso yɛrɛ ye denmisɛnnin donc an ka ɲaɲini tɛ fosi ye kiiri ka tigɛ a tigɛ cogo la a kana kɛ i n'a fɔ sɛ sara ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ kuma kuncɛ kuma tun bɛ mun de fɛ jamana autorités ka bɔ u ka nin ye bɛɛ ko de n'i ye juga ye mɔgɔ su kan ka tɛ taa fɔ k'a ka bɔ mɔgɔ su kan ka bɔ an su kan parce que ko in bɛɛ b'a dɔn o tɔgɔ yɔrɔ la kuma bɛɛ mɔgɔ bɛ sa an ka dɔgɔ mɔgɔ tɛ faga kuma bɛɛ mɔgɔ bɛ faga hali kɔsɔn na u ye sapeur dɔ faga o ye dɛlɛnw ye yɔrɔ in man ɲi bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ lafiya mɔgɔ dun ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ de don n'a fɔra a b'a ka impôt sara impôt sara o bɛ tila ka kɛ jɛnɛya kɛ yɔrɔ n'i yɛrɛ nana i ka bitiki da la sɔgɔma i tɛ se ka feere yɛrɛ kɛ i bɛ ɲugun u ka bɔ u ka fara an kan an ka nin kɛlɛ kɛ nin ye faso ko de ye mɔgɔ kuma caman bɛ k'a fɔ hali mɔgɔ caman bɛ marché kɛ an ma sɔn ka marché kɛ an tɛ foyi kɛ aw kana foyi kɛ fɔlɔ a ye to fanga kɔ an bɛ fanga kɔ parce que an dalen bɛ an ka fanga da
an kɔni ka dusumakasi in de kiri ka tigɛ a tigɛcogo la. Ayiwa i Njayi an b'i fo k'i waleɲumandɔn ala ka tile hɛrɛ caya ala ka hinɛ aw balimakɛ la ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'an bɛ ka saraka bɔ a ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye an sɔngo mara kɔnɔna na sa an bɛ se k'a jira k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen bi ji kɔni b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ o yɔrɔw la o de la sa an sɔngo yɛrɛ ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ sa ka taa badabolo ni kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen lajɛ yaasa cogo min na fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ ka se ka dugu kɔnɔna yɛrɛ kɔni kisi min ye an sɔngo yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni baara ale badaw b'a la Tabango ale ni dugumisɛnnin caman de bɛ bi minnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na o la sa min ye u yɛrɛ ka jɛgɛ sugu ye jɛgɛ sugu in fana ko fana ni ala ma farati ji bɛ na sɔn ka tiɲɛni kɛ yen yɔrɔ fana na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira u ka préfet fɛ sa ale kɔni y'a ɲini maaw fɛ sa maa maa bɛ dangan bolo fɛ nin waati in na an sɔngo marabolo la n'a dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa u ka wuli ka jɔ kɛ ka yen yɔrɔw bila yaasa u bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Boloci min bɛ sen na n'o o ye senfagabana boloci ye ale ta ko fɔlɔw tɛmɛnen kɔfɛ sa kɔmasegi baara kɛra kunungo Sikasokaw fɛ yen boloci in kɛ kun ye min ye sa yaasa denmisɛnninlakaw olu bɛ se ka kisi cogo min na senfagabaga ma ale bɛ se ka dɔgɔya musow fana olu bɛ se cogo min na ka bange kɛ k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ sifinnakaw olu kɔni k'a daminɛ san fu la ka taa se kalo 59 ma min ye boloci in ye a talen don ka ɲɛsin olu ma o hukumu de kɔnɔna na Sikaso marabolo kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ sa ko baara in kɔni kɛcogo ɲɛna sabula a yira k'a fɔ musaka min donna la sabu taa se sefa wari $130 ani 5 ma direkaw fɛ yen min ye jateminɛw ye olu bɛ senna yaasa kɛnɛya min bɛ kɛ sigida la mɔgɔw bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min kalo kelen kɔnɔna na sa k'a daminɛ décembre kalo in tile fɔlɔ la ka taa sa tile 30 ma kunungo sa dire kɔni kun y'o fɛɛrɛ sigi kɛnɛya bolofara min bɛ dire yɛrɛ kɔnɔna na olu y'o kɛ yaasa maaw bɛ se cogo min na ka furakɛlikɛ yɔrɔ ɲɛnamaw sɔrɔ waleya in ye tali kɛ sa dire yɛrɛ min ye a dɔgɔtɔrɔlakaw ye u ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye dugudenw ka saniyako bɛ se ka sigi sen kan cogo min ani kɛnɛyako bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dire fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'a dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen na laɲini in kɛ kun y'o ye ka se ka olu labɔ a ko kalama jɛkulu min b'an fɛ yen ni ale ka bɛɛ lajɛlen bɛnnen don hinɛ ale ni guwaw sinsinni ma ale bɛ a ka baaraw la hali bi jabɛti tɛmɛnen kɔfɛ sa u ye baro sigi kɛ min ye musow bɛ degun min sɔrɔ u ka furuw kɔnɔna na tɔn in ɲɛmaaba n'o ye Ayisata Kewule Bondi ye an ka jɛ k'ale lamɛn. Couple kɔnɔ dans les ménages cɛ caman bɛ bi bi na olu ti jɔla u ka chef de famille yɔrɔ la ni muso ka kuma do taara o sira min cɛ en tant que homme, je dis l'homme avec un grand H parce que dutigi de ye cɛ ye bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ b'o la mais comme du caman bɛ bi bi na caman tɛ o fɛnɛ o yɔrɔ la donc finalement frustration bɛ na muso ye kuma min fɔ tɛna bɛn a ma alors qu'ale de tun t'a jɔyɔrɔ la donc finalement a dimi kojugu violence dɔrɔn de bɛ se k'a soulager k'a jira k'ale fanga b'ale de la voilà donc o problème bɛ du caman kɔnɔ voilà bon bi fɛnɛ réseaux sociaux b'a kɛ que couple caman tɛ ɲɔgɔn faamuya la u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ muso caman bɛ yen fɛnɛ olu fɛnɛ t'a ɲɛlen fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni furulen don ko dɔ bɛ yen i t'a kɛ réseau kan bon ni cɛ taara bɛn ko dɔ ma i bɛ réseau kan fɛn façon dɔ la a bɛ digi cɛ la parce que cɛ wɛrɛw bɛ ka o muso ye et en même temps ale min y'i furu cɛ ye a tɛna bɛn a ma donc a bɛ se ka kɛ cɛ caman bɛ réagir o kɔnɔna la bon n'i y'o fɛnɛ ta ka infidélité fara a kan a ma nɔgɔn dɛ. Voilà, cɛ o cɛ ni bɔra kalama ko muso bi cɛ bi i furumuso ni cɛ wɛrɛ bɛ tulonkɛ la a tɛ bɛn cɛ si ma i y'a faamuya donc du coup je pense que violence caman fɛnɛ bɛ na ni cɛ bɔra muso ka infidélité kalama finalement mɔgɔ yɛrɛ bɛna siran parce que bi bi in na tellement de violence bɛ yen infidélité dɔrɔn tɛ dɛ n'i ye fɛn fɛn fɔ sisan o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani j'ai même l'impression que musow jatelenba tɛ ten kosɛbɛ et d'où qu'on alors que on veut bien si on parle de la religion sinamusoya fɛnɛ mana fara kan voilà a keleyaw na cɛw ka injustice parce que injustice de don muso ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra effectivement jusqu'à 4 femmes muso 4 mais condition de b'a la mais comme hali muso kelen furu condition de b'a la kuma bɛ 3 ma ni finalement cɛ ma jɔ a jɔyɔrɔ la o yɔrɔ la frustration bɛ na cɛ b'a dɔn sisan k'ale muso 3 ta 2 ta a tɛ se ka assumer violence bɛ na o kɔnɔna la fɛnɛ parce que a bɛ maloya a bɛ jɔ a yɛrɛ la parce que fɔlɔ dutigiya ye cɛ dafalen jɔlen a ka cɛya la o ye min ye dɔrɔn a ka responsabilité
b'a bolo bonya b'a kan a tilennen don voilà donc comme société bi y'a kɛ ten ce n'est plus pareil alors finalement dans les couples ben violence bɛ na parce que cɛw bɛ jɔ après u yɛrɛ ka kɛta u ka kɛta min tɛ ka kɛ donc pour soulever la tête donc u b'u fili u musow de kan k'olu de gosi k'olu bana et u bɛ soulager o la k'a fɔ olu de ye dutigi ye olu de ye cɛ ye comme ils aiment dire ça. Ayiwa n'a ko ko musow ka dasili musow fana b'anw fana dasi dɛ Amara an kɛra fila ye sa jumɛn e de la ka ne kule k'an mɛn yan an bɛ taa palais de Kuluba la général d'armée Assimi Goïta ministre minnu bɛ AES kunnafonidi hukumu kɔnɔna na olu tun bɛ baara la an fɛ yan k'a daminɛ nin kalo in tile 27 la ka na se tile 29 ma o hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye baaraw kɛ baara minnu n'u taar'o kɔmasegi baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Assimi Goïta ɲɛna baara in yɛrɛ fɛn bɛ tali kɛ min na fɔlɔ Amara o ye k'a fɔ ko min ye AES logo de la Confédération des États du Sahel contre la désinformation. AES yɛrɛ bɛna ni yɛrɛ cogo bɔlɔlɔ kan cogo min a radio n'a télévision u y'o tile 3 baara de kɛ u nana Assimi fɛ ka na mun yira a la fɔlɔ u ye logo min dilan logo in nana cogo di Amara jamana 3 in kɔnɔna na u ye maa 3 de ka baara ta o maa 3 ka baara la u nana n'o ye ka n'o baara 9 u yɛrɛ u sigi o kunna k'o lajɛ o lajɛlen kɔfɛ u nana o de yira Assimi na ale fana y'a yira jamanakuntigi tɔw la k'a ta k'a fɔ sa ko min ye AES logo ye ale de bɛna kɛ bugunatigɛ ye n'i ye ale fɛn o fɛn nka sa k'a daminɛ bi la fo don min ye AES ale tamasire o ye logo in filɛ nin Amara i ɲɛ b'a la koori don lolo 3 min bɛ sanfɛ k'o ye jamana 3 in ye min ye ziraju min filɛ nin ye ziraju in kɛkun ye i b'a dɔn ko zira kɔni den ka di a kolo bɛ dun nka kana fɔ i b'i kɛ zira kan ko i b'a lɔgɔ tigɛ dɛ i ɲɛ bɛ ja minnu na duguma o ye maaninfinw ye AES yɛrɛ koorilen wa u ye place bila fana ni jamana wɛrɛw nana far'u kan binkɛnɛma yɔrɔ in na min ye lolo dɔ bɛ fara lolo kan ye n'i ye lolo cayalen o kɔrɔ ko mɔgɔ dɔ farala a kan donc nin ye bugunatigɛ min yirala k'a fɔ ko bɛɛ ka baara kɛ ni nin ye maa bɛ AES baara o baara kɛ sa e ko ala an ka passeport kura in a tɛna tali kɛ o la o bɛɛ lajɛlen de bɛ a la donc min ye nin ko in ye sa k'u ye radio so bɛna sigi Burkinakaw fɛ AES tɔgɔ la u bɛ baara kɛ o la bɔlɔlɔ sira fɛ u ka web TV u y'o fana sigi yaasa ka se ka kunnafoni di mɔgɔ ma AES ko kan wa min ye jamanakuntigiw ye u ka laseliw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ye ministre sera ka baara min kɛ wa min ye journaliw fana ye sɛbɛnni presse écritive fana olu fana bɛ a la olu bɛna na baara min kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamanakuntigi ɲɛna ni laseli ale senfɛ n'an bɔra yen premier ministre ale tun bɛ Niger kaw fɛ yen général de brigade Abdramane Chani ale min ye général de division Abdoulaye Mayiga n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen bisimila Burkina jamanakuntigi premier ministre o fana tun b'a la min ye premier ministre ye ale ni Niger premier ministre olu farala ɲɔgɔn kan ka taa fara Burkina premier ministre kan n'o ye Ritalba Jean-Emmanuel Ouedraogo ye min ye Mali fanfɛ sa Mamou Dafe ale tun bɛ ko in na ni ale y'an ka seko ni dɔnko ni dunanjigiyɔrɔ ministre ye ka taa fara ministre min bɛ yen n'o o bɛ muso den ani du kunna n'o ye Jɛnɛba Sanogo ye ni ale bɛ jaralakaw ka sigi la an ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Yunusa Barazi ye sɔrɔdasi belebele in ale fana bɛ a délégation kunna minnu taara Cani fɛ yen Cani k'u ma AES kɔni ta kɛra a daka ye ko baara fɛn fɛn bɛ sen na sisan u kana sɛgɛn u kana ɲinɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko in ye ɲɛtaa ko de ye a sabatilen don wulikajɔ minnu bɛna kɛ sen na san nataw la Cani ko mɔgɔw bɛna n'a ye ko a kuma tɛna na caya a ko premier ministre ma u nana baara min na a b'u fo sabula olu fɛ yen ɲɛnajɛ min filɛ nin ye Amara n'o ye sabure ye n yɛrɛ bɛ n'i bila ka taa san wɛrɛ i ka t'i fari cɛ filɛ a ye $12 ni hijita papier ni fɛnw bɛɛ sɔrɔ premier ministre a ma dan o ma Niger kaw fɛ yen général de division Abdoulaye Mayiga maliden minnu bɛ Niger a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa an ka lasigiden n'o o ye Yunusa Barazi Mayiga ye ale tun bɛ yen maliyɛn minnu bɛ yen olu yɛrɛ kuma ta k'a fɔ sa k'u bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye général Assimi ye
ayesi ɲɛmaya b'a bolo nin waati na ko a k'a ka baara kɛ duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali tɔgɔla Nizɛrikaw fɛ yen u ko ko min ye furancɛla fanga ye u b'a senkɔrɔma dondo bi u b'a senkɔrɔma dondo sini a ka waleyaw la k'a k'a ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ko kalata taali ko foyi kana na a ja wuli k'a fɔ k'a bɛ bɔ a taabolo kan ko maliyɛn minnu bɛ Niger k'olu yɛrɛ nisɔndiyalen don wa u ni Nizɛrikaw bɛ bɛnnen don sigi la depuis bi tɛ hali AES ale ma na o y'a sɔrɔ bɛn ni kelenya bɛ u ni Nizɛrikaw ni ɲɔgɔn cɛ u labɛnnen u kunbɛnnen don ka ɲɛ ko olu yɛrɛ fanba yɛrɛ tɛ dɔn ka bɔ Nizɛrikaw la ko Gawakaw don u dɔmandi ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ ye n t'a sibɔ n k'i da sibɔ kabini ye n t'a fɔ ne lafiyara e fana lafiyara cɛ tiɲɛ don ko bi étranger Amara i na t'i fa bila so bi Premier ministre a k'u ma ko bɛɛ n'a ta k'u ka jamana sariyaw k'u labato min ye diɲɛ ta ye n'u ma ɲɛ k'u b'a kɛ u k'u labɛn u filɛ jamana minnu kɔnɔ nin ye n'o ye Niger ye bi ani Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sariya minnu bɛna ta AES ko hukumu kɔnɔna na i da don la baaraba minnu bɛna sen na maliyɛn minnu bɛ Amara u ma ɲinɛ papier ko kɔ dɛ u fana ye passeport ko kuma fɔ ka biométrique ko kuma fɔ n'Ala sɔnna ma don nataw la yɛrɛ an nana baroba sigi biométrique kan ka ɲɛfɔliba kɛ a ko la ale ni passeport ko parce que maliyɛn caman ka message baden de b'an bolo nin ko in kan a dɔw na bila fiɲɛ fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ sɛbɛnko ninnu na n'an bɔra yen e tɛ na ni Nizɛrikaw ka baaritala in ye sa ja Niger Amara aw tɛ min kalama ja cɛ in tun tɛ gosi de koyi Isaka in a ma deli ka gosi maa fɛ wa min ye a gosili min fana filɛ nin ye a kana k'i na k'a banna han a ko a b'i labɛn k'a b'i labɛn ka na cɛ kama mais cɛ ye min k'a la cɛ ye a fanga de kɛ k'a kɛlɛ n'i ye ja n'i ye ja lajɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko a ye Isaka fanga de kɛ i m'a ye Isaka ka bon n'ale ye ale bɛ dugu ma mais n'i ye baari in ta cogo lajɛ ko in kɛ cogo lajɛ et puis nin ye ɲɛnajɛba de ye Niger san o san u b'a labɛn k'a kɛ dugu dɔ la dugu o dugu n'o o y'a bisimila baarita yɔrɔ b'a dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i m'a ye yan yɔrɔ la a ye cɛ fanga ban i m'a ye depuis a kɔni i m'a ye voilà cɛ selen de filɛ nin ye i b'a dɔn nin ye joli sɔrɔ a miliyɔn 12 kati kelen Isaka batili diyara olu ye dɛ wa Amara u ka dugu mɔgɔ bɛɛ bɛ jɛ ka nin ɲɛnajɛ in labɛn de a bɛ fɔ ko sabre national ale ɲɛnajɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Niger kɔnɔna na bɛɛ bɛ kamarwa ka fête min kɛ nin ne ka di olu ye kosɛbɛ donc min ye kamalen ye a yɛrɛ fana ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu taara a kɛnɛ kan ayiwa n'an seginna ka na so ko anw tɛ taa CHAN na dɛ min ye farafinna ndolanci min bɛ kɛ sokaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ko Mauritaniekaw nana ka na an bɔ baara taara yaasa ka se ka taa samata sɛgɛw nciniw ka tulu senkɔrɔma don nin kɛnɛ in kan ye ko nka k'u ni dusukasi segira dɛ dɔw ko Bayiba ko k'a gɛn ka bɔ entraîneur la ko sabula ko a tɛ maa lamɛn a t'u sago kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kun kan ka taa n'olu bɛ se ndolanci la kosɛbɛ championnat yɛrɛ kɔnɔna na k'a m'o ta dɔw fana y'a yira sisan k'a fɔ ko niveau yɛrɛ de tɛ a la ko wa k'a tɛ sɔn fédération ka kuma ma hali lisi a ma sɔn k'a bɔ maaw k'u hakilina di a kan ko maa min don k'a kati ka gɛlɛ dɛ a sɔn man di maa ta ma o la sa min ye supporteriw ye u ko komi jaabi tɛ sɔrɔ maa n'i ma jaabi sɔrɔ i ka taa ka bɔ yen ko kabini ballontan in taali la ni Mali kɔni ye 1 ni 0 kɔni kɛ ye k'olu siranna wa olu yɛrɛ tun bolo Bayiba ni mɔgɔ bɛ yen min bɛ Mauritanie dɔn a b'a ballontan dɔn ale tun kan ka se ka nin baara in kɛ ka ɲɛ sabula a bɔra yen a ma mɛn maa minnu yɛrɛ caman filɛ nin ye ale y'a caman ladon nin ko in na Bayiba yɛrɛ ko cogo di a ko maaw filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ ale ma nin ye n'o ye supporteriw ye k'ale tɛ nin si jate ko ale ye fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan denmisɛnninw ka se ka bi don ale ka baara ye mun ye o ye k'u lajouer ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ka se ka ballontan kɛ ka ɲɛ ka se ka bi don ko nka k'ale tɛ bi donna ye dɛ ale tɛ celu dasi ale tɛ celu dasila ye wa fana ko min ye nin ko in ye ko k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan fɛn fɛn ko ni denmisɛnninw n'a ka kan ko ale a seko bɛɛ k'u ye wa ko an ka hakililajigi kɛ han
Niger ani Burkina kulu fila bɛ n'u ka qualification ta Mali la yan Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ ani Togo ɲɛkɔrɔ olu bɛ taa CHAN na n'Ala sɔnna a ma wulada in na jamana 16 min talen don sa an na olu da maaw tulo kan ni an bɔra yen Amara an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe Kayi mara la ale yɛrɛ filɛ nin sa ka Kayi conseil régional o ka kupu tako filanan ale y'o ta Kayikaw fɛ yen balontan in kɛra stade Basi Kulubali la Kayi gouverneur tun b'a kɛnɛ kan min ye kupu in yɛrɛ dabaga tun bɛ yen penalty tan o de olu fana bɔ ɲɔgɔn na han ayi ni yɛrɛ kɛra 7-0 de ye o Bafulabe a ye jɛma de bati 7-0 ka kupu ta ka taa n'a ye Bafulabekaw fɛ yen n y'a dɔn k'a fɔ nin na kɛ fɛtiba ye an bɛ taa e fan fɛ sɔɔni ka sɔrɔ ka na an ka maa filanan bisimilata ka o bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye Abdul Traoré ye EDX an bɛna kuma ale de ka bi sɔgɔmada in na ko kura. Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Et mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, on est EDX là. EDX? Oui, EDX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sɔgɔmada in na ani EDX mɔgɔw fana bɛ ɲɔgɔn bolo min ye karamɔgɔ ani yɔrɔ ɲɛnabɔba Abdul Traoré ale sera an ka kumaso kɔnɔ ka ban Abdul i ni sɔgɔma e sɛ minɛ ka ban wa bɛ n'i bɔra i bɛ taa sɛ ɲini de ou bien n'i bɔra i bɛ taa sɛ ɲini ou bien i ti sɛ ko la de. Bon nin waati na an ɲɛgɛnnen don baarako la. An ɲɛgɛnnen don baara la. Sabu an ka denmisɛn caman de bɛ ka taa nin waati in na. An b'a dɔn ko voilà janvier semaine fɔlɔ. Ti sɛ la. Voilà an vraiment tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka tɔw lajɛ an bɛ ka sɛ dun. Voilà an bɛ k'an cɛsiri parce que ni denmisɛnw fana taara en sécurité bon parents hali n'u b'u ka sɛw dun u b'a dun k'a sɔrɔ u hakili lafiyalen don voilà. Hakilila jigila EDX yɛrɛ ka baara ye mun ni mun ye. Hakilila jigila bon an ka baara in na fɔ an bɛ to k'a fɔ plateau kan cogoya min na sanni an ka kuma daminɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo an filɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'u fo kosɛbɛ voilà an b'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'an wele toujours an ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc EDX ɲɛsinnen don ka denmisɛnw dɛmɛ ka taa kalan na extérieur la kɛrɛnkɛrɛn an bolo ma États-Unis ani Canada mun bɛ taa kalan na donc a mana kɛ kalanfɛn sugu sugu ye donc cycle long bɛ yen kalanjanw bɛ yen kalansurunw bɛ yen bon n'a mana kɛ min ye an yɛrɛ bɛ besoin lajɛ yan nɔ n'a tigilamɔgɔ mako bɛ kalan min na an bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin école ma. Hali ni maa min bɛ baara la o fana. Hali ni mɔgɔ bɛ baara la comme n'a fɔ an y'a fɔ plateau kan cogoya min na o don an ka bɔli laban na yan nɔ donc projet kura de sigira sen kan ka mɔgɔw dɛmɛ n'u bɛ fɛ ka to Mali la ka kalan kɛ donc n'a sɔrɔ u bɛ baara la ou bien n'u tɛ se ka déplacer ni déplacement ko parce que n'i bɛ déplacer a ko ka ca waati dɔw la i n'a fɔ visa ko n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛ se ka kalo dama dama ni kɛ yen Mali la yan nɔ ani minnu taara kalan kɛ yen nɔ u diplôme bɛɛ valeur kelen de don parce que u ka examen bɛɛ ye kelen voilà différence ye min ye dɔrɔn olu bɛ classe de kɔnɔ yen aw fana bɛ classe de kɔnɔ nka aw ka classe ye ordinateur voilà donc a ɲɛ bɛ professeur la yen u bɛ ka cours fɛn fɛn ta a fana bɛ ka ɲɔgɔnna de ta Mali la yan nɔ donc a ka information bɛɛ ye kelen cours qualité ye kelen voilà donc diplôme fana ye kelen voilà donc an ka baara o de ye kɔfɛ fana information kɛ donc n fa b'a kalama cogoya min na bon an bɛ k'aw yɛrɛ makɔnɔ maaw ye fɔlɔ anglais ko in na. An bɛ k'an da réchauffer i ninnu ni a ninnu a ye ni ninnu. Ah d'accord ok. Parce que dɔw tun bɛ ne fɛ ale b'a fɔ ko Joe Biden ne ko Biden tɛ dɛ. Ko Biden. D'accord. N'an ma olu kɛ ka sɔrɔ ka s'aw ma. C'est vrai. A bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ka dɔnta ma ta kosɛbɛ. C'est vrai c'est vrai. Ayiwa sɔgɔmada in na
an b'a dɔn k'a fɔ aw tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan min ye aw ka question d'excellence n y'a dɔn k'a fɔ maa dɔ fana y'o bourse sɔrɔ aw ka grand gagnant a ko nana cogo di n'o ye jeu grand gagnant ye. Bon jeu grand gagnant a bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔna i b'a dɔn an ka baara tɛ dɔrɔn ka denmisɛnw dɛmɛ ka taa kalan na tubabukan na a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko responsabilité sociétale o ye anw yɛrɛ bɛ se ka min kɛ jamana yɛrɛ ye en tant que citoyen jamana kɔnɔden o man dɔn k'a fɔ an ka baara hukumu kɔnɔna na se damadamani b'a ye a man ca kosɛbɛ an n'an se min an bɛ to k'o kɛ an to a ɲini vraiment an ka denmisɛnw bɛ yen walima an dɔgɔninw n'an dɔgɔmuso ninnu bɛ kalan na yan nɔ surtout minnu bɛ bac kɛ Mali la donc k'u récompenser min ye moyen ɲɛnamaw sɔrɔ k'u récompenser o jeu de sen fɛ an t'o ye jeu d'organiser n'an bɛ fɔ a ma ko question pour un excellent donc an tun b'a édition fɔlɔ de la donc ɲinɛ kɔni o m'a fɔ salon sa parce que ɲinɛ kalan daminɛna ka ban salon donc o grand gagnant kɛra Mulayi Adama Sidibe de ye donc hakili bɔra mɔgɔ caman ye bɔlɔlɔw sanfɛ a bɔra journal télévision yɛrɛ la télévision nationale la donc il a bénéficié d'une bourse ou d'une prise en charge voilà prise en charge a valeur bɛ taa 5 millions ɲɔgɔnna na donc a ka taali segili n'a ka séjour bɛɛ n'a ɲɔgɔnna ninnu visa ko gɛlɛya ko kuma tɛ fɔ o t'a la voilà bon hali o la voilà hali o la mais voilà an t'a fɔ degun b'a la kosɛbɛ parce que fana a tɛ kɛ komi n'a sɔrɔ aw yɛrɛ bolo voilà ale fana ka dossier présentation ni an ka dossier présentation tɛ kelen n'a fɔ ni dɔ bɛ fɛ ka taa kalan na juste ani dɔ ye joueur de kɛ e de ye sɔrɔ bon dossier présenté cogo tɛ kelen donc an b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an fana ma se k'o kɛ donc pour que voilà ka dossier présenté kɛcogo ɲuman na walasa immigration mɔgɔw ka se ka visa d'a ma donc on nana n'o kunnafoni yɛrɛ de ye sɔgɔmada in na a yɛrɛ k'a fɔ ale de gagne na voilà donc a ye visa yɛrɛ sɔrɔ ni semaine yɛrɛ kɔnɔna na a ka visa bɔra donc a ma taa fɔlɔ visa kɔni b'a bolo ni waati in na donc bi ye mardi de ye donc a ka taali su in na de a bɛ taa su in na yɛrɛ a bɛ taa su in na de voilà ala ka sinna amina amina an y'a ye fana k'a fɔ EDX aw bolofaraw bɛ ka caya a n'aw ka baarakɛɲɔgɔnw. En effet, effectivement, parce que bon, était signé le Mali ni a san 5 de sisan nɔ donc hukumu kɔnɔna na an ni école caman de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon a caman ɲini fana ka baara kɛ n'anw ye sabu a ye an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnw ka bilasirali hukumu kɔnɔna na surtout ka taa kalan na extérieur la i bɛ taa sɔrɔ parents caman bɛ yen bon u bɛ professeurs ni directeurs de école la o tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn donc ni den ka kalanko daminɛna généralement b'u ɲɛsin olu de ma bon caman bɛ t'u nɔfɛ bon parce que u ka laɲini ka denw bila ka taa kalan na extérieur la donc a ka dɔw ye directeurs ni professeurs k'u bilasira ka taa mɔgɔ fɛ yen mɔgɔ min bɛ se ka a ko ɲɛnabɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la caman bɛ siran a ko ɲɛ sabu ni den bila ka taa extérieur la bon kungotigiya b'i kunna parce que kɔrɔ de ni fɛn fɛn kɛra bon i tɔgɔ bɛ fɔ a la parce que a bɛ fɔ karisa de ye nin yira donc caman kɔni an baara kɛ ɲɔgɔn ye o y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka baara yɔrɔ ye yɔrɔ sere de don donc o la o y'a ɲini ka baara kɛ n'anw ye donc an yɛrɛ ye projet de bila sen kan nin waati in na ka dɔ fara an ka partenaires kan halisa école yɛrɛ école ko don ka partenaire ka dɔ fara partenaire kan walasa ni an ka kalandenw minnu bɛ yen n'o kɛra DEF de ye tiladen kɔ DEF kɔ walima 10e 11e terminal n'a ka d'u ye ka taa kalan na États-Unis ani Canada an ka se k'u dɛmɛ ka taa o hukumu de kɔnɔna na an bɛ ka dɔ fara an ka partenaire kan halisa voilà. olu bɛna kɛ sigiyɔrɔ wɛrɛw ye wa ou bien u bɛ baara kɛ ka to aw ka baara bon c'est à dire que an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ni u ka élèves minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa kalan na extérieur la n'u bɔra o fɛ dɔrɔn écoles de don voilà o ka se ka na anw fɛ walasa an ka se ka démarche kɛ voilà donc o la yan fana ye école de ne ka kalanden ninnu filɛ nin ye aw n'anw fana ka baara kɛ voilà donc problème voilà n'a yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ bɛ yen n'an b'a dɔn an bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka intéressé kalan na extérieur la anw labɛnnen don ka baara kɛ n'a tigilamɔgɔ ye problème fosi t'a la. ayiwa aw bɛ maaw dɛmɛ u ka se ka taa Canada ni États-Unis kaw fɛ yen nka waati jumɛn yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲi kosɛbɛ tagali ko in na. voilà ni ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ sabu parents caman de bɛ Mali la an ma erreur kɛ anw yɛrɛ ka kɔnba an bɛ ka vraiment an bɛ ka cɛsiri kɛ o de nɔfɛ nin y'a san damadamani ye pour que parents ka se ka nin yɔrɔ faamu kosɛbɛ bon caman b'a dabɔ a kama ni den ye bac sɔrɔ waati min na o bɛ sɔrɔ ka démarche daminɛ bon tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ démarche daminɛ waati ye i bɛ taa sɔrɔ démarches bɛ
den yɛrɛ b'i fɛn an fana bɛ layidu de di den ma koyi voilà an b'a fɔ a ɲɛna n'i y'a sɔrɔ kɔni i bɛ taa Canada voilà an tɛ se ka taa an ka wari don papier la ka n'o to voilà effectivement ni kuma ye tiɲɛ ni kosɛbɛ parce que an bɛ parents caman de reçoit an yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la parent a ye layidu de di voilà donc den fana y'a bɔ a sara fɛ donc bon ale fana a kan ka a bɔ a sara fɛ donc effectivement o de don donc min ye démarches daminɛ parce que bon ne bolo ni bɛɛ laɲini min ye o de ye den ka se ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na donc c'est vrai promesses bɛ ta denw ye nka o bɛɛ kɔfɛ laɲini dɔw bɛ nin bɛɛ kɔfɛ o de ye den ka se ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na donc o la n'i mana ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ ni den bila ka taa kalan na extérieur la min ka kan o de y'i ka école ɲuman dɔ ɲini a ye bon école dɔ filɛ école bɛ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ Bamakɔ yan école bɛ ɲɔgɔn ye cogoya min na États-Unis Canada fana école bɛ ɲɔgɔn ye yen de misaliya bolo ma sisan nɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tila bac la Mali la net ka admission sɔrɔ kalo kelen o kɔfɛ bac sɔrɔlen kɔ Mali la ka admission sɔrɔ ka école daminɛ États-Unis ni Canada ou bien ka université daminɛ États-Unis ni Canada o tigilamɔgɔ kan ka fɛnw tila a ka démarche bɛɛ lajɛlen na ka admission sɔrɔ ka kɔn le 15 janvier de ma par exemple yan'o cɛ an bɛ ka rentrée jumɛn de fɔ septembre kalo 9 donc o admission kan ka se ka sɔrɔ janvier yɛrɛ la donc dans quelques jours an filɛ bi 31 décembre donc semaine fila ɲɔgɔnna de b'u bolo aw bɛ baara la an bɛ baara la donc an tɛ se ka lafiya ni waati in na parce que voilà donc ni mɔgɔw fɛngɛnna ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka admission sɔrɔ Mali la problème dɔ de bɛ yen généralement ni mɔgɔ ye admission sɔrɔ wa ni mɔgɔ bac sɔrɔ Mali la n'o ye démarche daminɛ a ka ca Ala fɛ a tigilamɔgɔ ka kalo 6 ɲɔgɔnna kɛ Mali la parce que an bɛ admission min sɔrɔ a tigilamɔgɔ ye a admission c'est peut-être dans 3, 4, 5 mois ainsi de suite bon o de ka ca donc minnu bɛ fɛ ka admission sɔrɔ ka école daminɛ joona par exemple septembre la donc an b'a dɔn Mali la k'a fɔ an dit bon comme ɲinɛ kɔni voilà comme ɲinɛ découpement académique fɛngɛnna kosɛbɛ donc an b'a dɔn k'a fɔ ko rentrée reportera d'un mois bon an t'a kɔlɔlɔ dɔn mais sinon an b'a dɔn Mali la kɔni août bɛ se yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ résultat bɛɛ bɔlen don ka ban donc bɛɛ b'a taga yɔrɔ dɔn donc démarche bɛ daminɛ o waati la donc août ni septembre kalo kelen dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka tila bac la août la dɔrɔn ka don septembre kunbɛn yen nɔ a ka gɛlɛn donc o de la démarche kan ka se ka daminɛ kabi sisan au plus tard le 15 janvier misala bolo ma o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye bac sɔrɔ Mali la en mai ko a tɛ se ka taa kalan kɛ bɛn ni janvier ou bien ka taa kalan kɛ a bɛ dépend donc n'i mana se anw ma waati min na an b'a lajɛ ni rentrée min bɛnna an bɛ sɔrɔ k'o rentrée f'i ye bon ni rentrée de bɛ se ka sɔrɔ mais an kɔni ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ caman bɛ o bɛ retard ta denmisɛnw dɔ filɛ n'u bɛ kalan na waati min na ni courage bila waati min na o de y'o bilasira waati ye parce que n'u mana décourager dɔrɔn waati dɔ a bɛ gɛlɛya voilà wagati jumɛn yɛrɛ la aw yɛrɛ bolo aw bɛ fɛ somɔgɔw ka se ka wuli ka jɔ kɛ bon wuli ka jɔ kan ka daminɛ n'u y'a wuli ka jɔ kɛ joona bon voilà nafa min b'a la o de ye université sɔrɔta o bɛ kɛ université ɲumanw ye parce que n y'a f'i ye tɔgɔ min na université o bɛ ɲɔgɔn ye donc au fur et à mesure waati bɛ taa université bɛ datugu ka taa de au fur et à mesure université bɛ datugu ka taa au fur et à mesure donc olu fana bɛ ka doni kɛ voilà place bɛ ta surtout kumana surunyana minnu bɛ boursiw di minnu bɛ bourse don bourse nombre limité de don donc san o san n'a ka bourse hakɛ de don donc ni bourse hakɛ mana fɛngɛ dɔrɔn bon ni k'i bɛna bourse sɔrɔ dɔrɔn a bɛ gɛlɛya alors anw ka étudiant kelen-kelen bɛɛ an bɛ bourse ɲininiw an b'o siraw dayɛlɛ donc garisɛgɛ b'a la waati dɔw la n'i mana daminɛ joona a ka ca Ala fɛ i bɛ dɔ sɔrɔ mais n'i nana retard la a bɛ se ka gɛlɛya i bolo kosɛbɛ voilà an ye dɔ kɛ kuma na komi i yɛrɛ bɛ baara la ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ bon kumakuncɛ kuma min bɛ n fɛ o de ye an bɛ welewelekan lase parents ma bɛɛ lajɛlen minnu tulo b'an na aw ka bɔlɔlɔw sanfɛ voilà donc ni vraiment ni mɔgɔ min dɛsɛlen don a yɛrɛ b'a dɔn bon a bɛ ka préparation kɛ walasa den ka se ka taa kalan na san nata donc a ka se ka wulikajɔ daminɛ kabi sisan donc an ka yɔrɔ an b'a dɔn a dɔnnen don a ka mɔgɔw fɛ ka ban an bɛ Falajɛ Sidiki ka sira fara la ani yan Poɲ yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc n'i mana du gouverneur ta an b'a fɔ min ma ko Sidiki ka sira fara ani yan Poɲ yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ an ka numéro fana bɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ waati bɛɛ lajɛlen na 76 54 18 57 donc n'a numéro n'a ye weleli kɛ donc kunnafoni fɔlɔ bɛ d'an ma téléphone na an bɛ sɔrɔ ka rendez-vous d'an ma an yɛrɛ ka bureau la donc walasa an ka se ka kuma tɔw bɛɛ ɲɛfɔ n'o bɛɛ la n'o bɔra o kɔ ni contrat dira o ma n'a